Assalamu alaikum. An balima silamɛw bɛɛ lajɛlen, n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye dakuruɲɛ kelen ko assalamu alaikum. Ala ka wula hɛrɛ caya. N nana ni ala tɔgɔ wɛrɛ ye ko n bɛna tila ne ni n balimaw cɛ walasa aw ka se ka ni ala tɔgɔ in ta k'aw mako dilan n'a ye inshallah. N b'a ɲini aw fɛ sanni n bɛ don ala tɔgɔ in kuma na, n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne YouTube kan, o de bɛ an n'u fari foni an ka baaradaw la. N b'a ɲini aw fɛ aw kana ɲina ka notification liker pour ne pas que a bɛ an ka video dɔw fɔn. N'a ye notification nin n'a y'a like bɛɛ n'a ka ala tɔgɔ bila aw b'a sɔrɔ teliman teliman même n'aw connecté tɛ. Ani fana a y'a partager walasa mɔgɔ wɛrɛw ka se k'a sɔrɔ k'aw mako dilan n'a ye inshallah. Ni ala tɔgɔ jumɛn ye a bɛ mɔgɔ limandiya k'i ko diya maa bɛɛ lajɛlen, hali i jugufin a b'i kanu. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dugukolo kan ni i ma man di i ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya, mais n'i ma ka di ka ban i ka ko bɛɛ lajɛlen fana bɛ nɔgɔya. I ko bɛ diya mɔgɔw ye, n'i ye jagokɛlaw ye mɔgɔw bɛ sanni kɛ i fɛ, n'i bɛ baara ɲini na n'i bɛ ni ala tɔgɔ in kan kosɛbɛ i ko ka di mɔgɔw ye o b'i ta baara la, wa i bɛ fɛn o fɛn fɛ dugukolo kan a ka nɔgɔ wagati min na n'i yɛrɛ joli ka di maaw ye. A baara man gɛlɛn, nasibɔ t'a la, sɛbɛnden dilan t'a la, ayi wuridi dama lo. N'i ye sanfo seli ka ban dɔrɔn i bɛ wagati ɲɛnama dɔ filɛ dɔrɔn i bɛ seliji ta i b'i sigi i bɛ ya wadudu ya hamidu ya jamilu i b'o wuridi 2222 i bɛ kolojan ni wuridi wara sayi tɔlijin sajin zolajin wara sayi tɔlijin sajin zolajin i b'ale wuridi siɲɛ 1111 longo lo i b'a wuridi nin cogo in na, n'ala sɔnn'a ma e yɛrɛ de bɛna ɲɛfɔ. Ala ka barika don a la kira bonya kosɔn kuranɛ barika kosɔn. Salamu alaikum.